Dakono fe manata ngono wo fe atara yoro fe ambalma Malikunafoni jabarani laiba ni aka wakati kunafoni ko ne sele Bamanakan ko lasa ma denga na balma ke Amadou Samba gise fe bismillah. Kunafoni damne la sa amta fargol nyaaje koni bonokunka kan éliminatoire 2021 okum koni konala anga samata sega ni Guinée Sili national koni karla nyona kunu nege kanyata ani woro wakati Guinée Sili national koni kera seba tabagaye olu koni ango sikele ani fu o koni seba ngoni kera sababu ka Guinée ka qualifier kata Cameroun kanina ta koni na amta kay koni dugu konala chay marfatu koni kay voyage kala koni attaquer tarata temeni akara kay ni awuru koni nyomaje kilomètre bi wolo blanc bonyongo chay marfatu koni voyage kala la jigi ka bo mobile kono yuga telephone minula ku ka waru minula ku ka masirma fen na fama be koni mine ula anga jamana koni kono na no don keren ni mingoni dabale be tuberculosis no ye so ni je keleli koni kunu o den keren ni koni la nyene malala anga jamana koni kono na la yano chageda minga bara koni nyesilembe o bana ngoni kelelima olu ya ira ka fo san kono na la ma batan ani ma kemeshegi ani bishegi ni flanyo bonyongo bana ngoni bo olu de mine o ma nunu re koni bela sa ka ira ka fo ma ba woro ani ma keme kononto ani ma mugwa ani flanyo olu de koni be furakeli simfe koni klala ka ira ka sango ni kono la bisaka ma keme nani koni de bone anina anga jamana koni kono la yano ameta ko kan kibarula amta Niger dugu koni kono la Niger gouvernement nyama ko yey seben fura min boka yira ka fa ku na ta clé sabata sibla min koni nyashine be u ka furu min koni tora jafara nyawale ke ba u fe o clé sabata sibla koni banabi alma Malikunafoni jabarani laiba ni ne koni gunya ga bi kunafoni ay ko la sama Bamanakan na denga na balma ke Amadou Samba gise fe aw kambe anyo marama